sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na aw bɛɛ ni su. Kunnafoni minnu b'an bolo bi olu bɛna boli fɛn minnu kan o ye an ka jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale ka dantigɛli surɔ jamanadenw ye mun faamuya dantigɛ ninnu na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, kɛnyɛrɛye lakɔli karamɔgɔw ye taama kɛ bi Monument de l'Indépendance la u ka hakɛ dɔw ɲinini senfɛ. An bɛna kuma o fɛnɛ kan bi don kibaru kɔnɔna na ani kunnafoni wɛrɛ minnu b'an bolo ka lase aw ma. Walawalali kuntagali tɛna janya tuguni. Ayo bisimila aw ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na. I n'a fɔ kunnafoni daɲɛ kumabaw la an y'a fɔ aw ye togoya min na, dɔgɔkun damadama tɛmɛlen kɔ jaabi makɔnɔ la u ka laɲiniw na M5 RFP maaw tun ye sarati di jamana ɲɛmaa ma. O wagati dilen masurunya la kunu surɔ ka dugu jɛ bi la nɛgɛ kaɲɛ fu waati jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita bɔra ni k'i dantigɛ maaw ye. O kɔrɔfɔ in min tun makɔnɔnen bɛ kosɛbɛ malidenw fɛ. Bɔlɔn fɛ maa caman ye u hakilina di a ko la. Idrissa Badimi, Anna Marie Yvonne Traoré, ale n'u ka jatala Umar Traoré olu ye mun sɔrɔ an ye an ka ɲɛmada u fɛ. Jamana ɲɛmaa ye dantigɛli min kɛ ka kɛɲɛ ni M5 ka laɲiniw ye a kɛra taarɛ jamanaden dɔw bolo bawo k'u ye jigisɛmɛyɔrɔ sɔrɔ jamana ɲɛmaa ka kuma na ka d'a kan k'a sɔnna taamakɛla ninnu ka laɲini caman ma. An ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ka discours an y'a lamɛn su la. An ma baasiba y'a la ka d'a kan jamanadenw ka mankan bɛ yɔrɔ mun na a da sera o point caman ma. I n'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mali kɔrɔn fɛ ani cour constitutionnelle problème min fana bɛ yen ni jamanadenw bɛ k'o réclamer n'o ye ka o mɔgɔw falen ani assemblée fana gɛlɛya mun bɛ yen k'o fura ɲini olu la. M'a dɔn kɔni o ye jamanadenw ka kɛlɛ fanba ye ni a sera ka woloma m'a dɔn kɔni mankan min bɛ jamana kɔnɔ caman bɛ bɔ a la. An ka sɔrɔ discours ne ye n sigi a kɔnɔ k'a lamɛn. Bon a ye kuma caman fɔ surtout Mali gɛlɛya bɛ niveau min na bi a da sera caman ma. Bon ne kɔni ka faamuyali la a bɛ min fɔ a da la ni tiɲɛ yɛrɛ don k'a bɛ jamana in fɛ nin y'a occasion ɲuman de y'a bolo ka prévu yira. Sinon san 7 an caman mɛn dɛ don o don kuma kura don o don kuma kura. Dialogue national kɛra nin y'o 6 mois jusqu'à présent o bɛ ka traîner. Donc Mali dun bɛ niveau min kɔnɔ bi n'an ma wuli k'an jɔ n'a ye min fɔ n'a ma kɛ Mali tɔnɔ bɛ taa dɛ. Aujourd'hui Mali bɛ yɔrɔ min na bi Mali bɛ danger ba de la. Jamana in kɔnɔ maa si dalen tɛ si la bilen. Ni maa ma kumana faso ko la u b'a fɔ ko dɔ dir'e ma ou bien que e janfa mɔgɔ ye ou bien e donna tan a bɔra tan ko ne k'a fɔ ko e ka ɲi bi ko ka tila k'a fɔ ko sini ko e man ɲi ko ne man k'o fɔ o tuma jamana bɛ jɔ cogo jumɛn o tuma hɔrɔn tɛ Mali kɔnɔ bilen yan. Adamadenya ye min ye adamadenya ye ɲumankɛ de ani fili ye ni fili kɛra don min na fo ka fɔ bɛɛ ye ani mɔgɔ ma o tɛ kelen ye o. I y'a faamuya jamana in kɔnɔ ne ka jateminɛ la u bɛ mɔgɔ caman u bɛ mɔgɔw la gosi ka mɔgɔw kɛ mɔgɔ kuntan ka sɔrɔ mɔgɔ ɲɛnamaw de b'an bolo. I y'a faamuya f'an ka da ɲɔgɔn na mais da ɲɔgɔn na an tɛ ka da ɲɔgɔn na abada fo an ye fanga kalifa mun na olu ka tile an ni ɲɔgɔn cɛ n'olu kɛra jamana bɛ taa ɲɛfɛ. A tɔ ye sisan preuve b'ale de bolo sisan k'a yira k'a fɔ ko jamana in kanu b'a la n'a y'o kɛ a fɔra a banna a bɛ don histoire la mais à défaut de ça l'histoire va le juger. Malien mako tun bɛ jamanakuntigi ka fɛn dɔ fɔ hali n'a ma taa an jimi sira fɛ walima hali n'a taara an jimi sira fɛ n'ale kumana bɛɛ b'i ta fɔ an y'a kɔnɔna la. N y'a faamu a ka kuma kɔnɔ k'a fɔ a ko a tɛgɛ min jannen don kunun sɔrɔ o y'a yira ne la k'a fɔ ko tɛgɛ in jannen don halisa. N y'a faamu k'a fɔ jamanakuntigi ka kuma na a bɛ fɛn dɔ ɲini o ye jumɛn ye malidenw bɛ se ka kamali ɲɔgɔn kan cogo min na ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. N ye mun faamu tuguni kuma in kɔnɔ n y'a faamu k'a fɔ tiɲɛ don a yɛrɛ ko jɔn ko Ala parce que kuma hakilina b'o de yira k'a fɔ jɔn ko Ala a tiɲɛna mais min ni min tolen don a ye jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan walasa an bɛ se k'o dilan. N ye mun faamu tugun n y'a faamu k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana in a bɛ ko Manden bɛ lonbo laban kan Manden tɛ d'Afrique. Jamanakuntigi ka kuma b'o de yira an na kunun
k'a fɔ minɛn dɔ de jɛngɛlen don nka a kɔnɔfɛn ma bɔn fɔlɔ halisa ni an sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan fɛnw bɛ se ka sigi kala kelen kan ayiwa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔna la. dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko kɛlɛ selen soforo kunna ko Moriba Yasa dɔn t'o ɲɛ k'a ka walan sɛmɛ k'o dɔrɔn de bɛ se ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ. Jamanakuntigi kumara heure min na o heure tɛ maliyɛn mɔgɔ sɔrɔlama caman sɔrɔ a ɲɛna quoi n'i bɛ fɛ ka kuma bɔtikɔnɔ mɔgɔ fɛ i bɛ se ka kuma a zoro heure mais maliyɛn kɔni sɔrɔlama jamana yɛrɛ n'i ye jamana in kɔnɔna yɛrɛ lajɛ kuran bɛ yɔrɔ min na n'i y'a jateminɛ dɔrɔn ka bɔ dépôt yɔrɔ la ani ka bɔ Yirimajɔ ka taa Wara sira fɛ n'o bɔra kuran t'a quartier tɔ si kɔnɔ ne kumara zoro heure mɔgɔ b'i mɛn yan bon tiɲɛ yɛrɛ a ka problème kɔni yɛrɛ min ye sisan an bɛ wagati min na i ko sisan an yɛrɛ y'an denw ka san sara école la mais u ma se ka kalan bon maintenant an denw ma se ka kalan an bɛna mun kɛ joli joli de fɔra min ma kɛ a tɛna kɛ quoi donc tiɲɛ yɛrɛ an bɛ min fɔ Boyana dɔrɔn an b'ale yɛrɛ deli quoi a ka sabali komi a yɛrɛ ye sijɛ a ye fɛn dɔ préparé ka bila a taw ɲɛ a fana ka an fana ka fɛn dɔ préparé ka bila an taw ɲɛ quoi donc vraiment a ka jɛ fanga in kɔ a ye min sɔrɔ o y'a garijɛgɛ ye an b'o to a bolo mais vraiment a k'a di mɔgɔ ma min fana ka d'an ye quoi. L'avenir d'une nation, ce sont les enfants. On a des chemins école gagnant. On a des bécala sauf faire comment dirais-je mécanicien apprenti nina bécalo. Député boulon. C'est qu'à ce qu'a donné, c'est qu'à ce qu'a donné à la loi. Billahi. O ye cɛ min sigi an ka dugu la hali n'i ye simiden wolo bi ko a k'a mara t'a mara o y'a jagoya sigi an kunna an t'a fɛ o ye fila ye insécurité o kɔni o ban o bɛ bɛn an denw ka fan bɛɛ insécurité bɛ jamana fan bɛɛ fɛ an mun yɛrɛ ye chauffeur ye an ka sécurité dan ye Sɛnɛgali sira ye ou bien Abidjan sira a banna a tɛ kula i k'u kun siɲɛ fɛ an yɛrɛ ka baara bɛ ka tiɲɛ ala ni ko ke patron k'i ka taa Gawo dɔrɔn i tɛ taa dɔrɔn bɔ baara la tɛnɛ kunkolo bɛ yɛlɛ bolo ni min ma ɲi a gɛn ka bɔ yen an bɛ taa jamana tɔw la nous sommes des internationaux an bɛ taa jamana tɔw la an t'o ka gestion kalama mais jamana bɛ taga cogoya min na an bɛ fɛn caman y'a la bon a ka sabari jamana nin M5 ko tɛ Bois ko tɛ jamana kolo donc trop c'est trop ni mɔgɔw tuguli nɔfɛ fɛn dɔ la ko dɔ de dama tɛmɛnen don donc a ta n'a hakili ye n'o ko k'a ka bila ka d'o ma an bɛɛ b'a kɔnɔ yan n'a bila an bɛɛ t'a kɔnɔ yan n'a bɛ woloma to min na a bɛ woloma fana k'a to a kɔnɔ. dɔw fana tilala ka welewelemada kɛ ka taa maliden bɛɛ lajɛlen yɔrɔ an ka jɛ ka jamanakuntigi dɛmɛ ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔna na. bɛɛ b'a dɔn i bɛ ka dɛsɛra i bɛ ka tɛse an bɛɛ b'a dɔn mais nin de fana t'a kɛcogo ye n'an farala ɲɔgɔn kan min tiɲɛnen don an k'o bɔ a la min ka ɲi an ka taa ni o ye o fana ye phase de transition dɔ de o ye yɛlɛmabolo dɔ de ye jamana taabolo la vraiment sigikafɔ in ma tiɲɛ halisa jamanakuntigi ni minnu diminen don u ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ ma tiɲɛ halisa u ka sigikafɔ kɛ. toujours président tɛ se ka baara kɛ ni jamana ka ɲɛtaga ko tɛ o a tɛ se ka kɛ jamana jugu ye o a bɛ se ka mun kɛ a b'o de fɔ ale kelen fana tɛ jamana baara la ni mɔgɔw de bɛ jɛ k'a kɛ donc f'an fana ka fara kan ka jɛ k'o baara ninnu kɛ a ye laɲini minnu fɔ laɲini mɔgɔ kelen tɛ se ka kɛ o a ko maa dɔw bɛ na o bɛ na jateminɛw kɛ n'a sɔrɔ ko élection ninnu bɛ se ka jateminɛ cogo min na minnu y'u plaignent o fana bɛ se ka la satisfait cogo min na bon an kɔni ta ye mun ye sa an bɛ fara kan de sa k'a dɛmɛ o la o n'olu nana fɛsɛfɛsɛli min kɛ an bɛɛ ka hakilina kɛ kelen an ka jɛ n'o fana o mana taa sira o sira fɛ an ka jɛ n'o ye parce que a bɛ se ka kɛ hali o fɛsɛfɛsɛli kɔfɛ dɔw bɛ se ka ban mais ne yɛrɛ kɔni ka laɲini ye mun ye fɛsɛfɛsɛli ninnu kɔfɛ an de ye laɲini kɛ ko mɔgɔ wɛrɛw kana ka na jateminɛ ko danayaba tɛ anw fana ka sariyatigiw kan bon n'olu nana fara an ka sariyatigiw kan u k'a baara kɛ ne bolo an bɛɛ kan ka tugu olu kɔ o mana kɛ fɛn o fɛn ye sa sisan an bɛ yɔrɔ min na maa si t'o jaabi dɔn mais o mana kɛ fɛn o fɛn an bɛɛ ka tugu o kɔ an ka jamana président dɛmɛ a ka baara la mandat tɔ man jan mandat in ka kuncɛ hɛrɛ la an ka dugawu kɛ mɔgɔ kura min bɛ ka na an kunna fana baara ka kɛ o sira kelen fɛ. an mago bɛ min na o ye sigikafɔ ye jamana kɔnɔ walasa jamana ka se ka basigi dialogue dɔrɔn de ye ko in fura ye donc ni min ma yɔrɔ dɔ faamuya donc u bɛ se ka sigikafɔw kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na min b'a to u bɛ se ka bɛn kelen kan. ko koto ɲɔgɔn t'a la ko de bɛ karata buguni mɛn si la an bɛ dugawu de kɛ ala ka jisuma kɛ nin ko in fura ye.
Kalanko bunankun kan kɛnyɛrɛye lakɔli karamɔgɔw ka lafasa tɔn n'u b'a wele ko syndicat libre des enseignants des écoles privées o maaw ye ɲɔgɔn dalajɛba kɛ bi monument de l'indépendance la a kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka hakɛw ɲinini u ka kalo sarako sira kan ani fɛnɛ bɛnkan sɛbɛn ɲinini min b'a to u fɛnɛ bɛ lakodɔn i n'a fɔ foroba lakɔli karamɔgɔw lakodɔnnen bɛ togoya min na u ka nin damakasi u y'a jirana k'a fɔ k'a ɲɛsinen bɛ jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita de ma Tijani Siribe an'a ka kuma galamatigi ye mun sɔrɔ an ye an ka ɲɛmada o fɛ. Coronavirus banakisɛ nali an ka jamana kan o kɛra degunba ye kɛnyɛrɛye lakɔli karamɔgɔw bolo ka sababu kɛ u ka lakɔlisow datuguli ye a bɛ kalo 4 bɔ bi yaasa ka u ka o degun jira diɲɛma la kɛnyɛrɛye lakɔli karamɔgɔw ka lafasatɔn wulila bi ni k'a dama kasi. Lafasatɔn ɲɛma n'ale ye Abdoulaye Fotigi Berté ye ale ye fɛsɛfɛsɛli kan ye u bɔkun kan bi. An ka mɛtiriw bɛ n'a fɔra u denbayatigi kalo 5 a ma sara i b'a ye k'a fɔ a bɛ gɛlɛya caman s'a ma an caman bɛ an bɛ location na ni kalo sara sotigi bɛna jɔ an dun tɛ ka sara an caman bɛ i b'a sɔrɔ denbayatigiw de don nansɔngɔ bɛ bɔ don o don komi o ye an ka Mali taabolo ye an caman bɛ an bɛ bɔ dugu tilama fɛ ka d'a kan nansɔngɔ t'an bolo an ka denmisɛnninw bɛ bana an t'a dɔn u bɛ furakɛ cogoya min na o de kama an bɛ wele an nakun ye nin kɛnɛ kan tile in kɔrɔ ka welewele kama da kan bila an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye an bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ se k'an sara ministre la an tɛ se k'an sara député la an b'an sara président de la république la n'o ye son excellence Ibrahim Boubacar Keita ye a k'a kɔfilɛ mɛtiriw la mɛtiri minnu bɛ baara kɛ école privée la covid 19 nana école datugura anw de kɛra victime fɔlɔ c'est à dire que anw de kɛra école datugu kɔlɔlɔ binna anw fɔlɔ de kan mais n'i y'a ye k'a fɔ ko jamanakuntigi yɛrɛ bɔra tele la k'a jira jamanaden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko miliyari 20 ale ye miliyari 20 de prévoit secteur privé o miliyari 20 na secteur privé anw ye secteur privé dɔ ye ka d'a kan anw ye école privée ye o miliyari 20 na anw ma fɛn ye o tɛmɛnen kɔfɛ a fɔra fɛnɛ ko balo bɛ tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o balo tila kun ye min ye k'a fɔ ko mɔgɔ minnu dɛsɛlen don ɲ'a dɔn anw ye dɛsɛbagatɔ fɔlɔw ye ka d'a kan an bɛ baara kɛ ka sɔrɔ kɛ mun na o datugura donc an ka baara kɛ minɛ a datugura jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de y'a datugu donc kelen k'o datugu anw bolo anw de ye sɛgɛnbagatɔ fɔlɔw ye ni balo bɛ tila kun an ka daminɛ anw de la mais an y'a ye k'a fɔ an ka mɛtiri dɔw bɛ u taara commune dɔ la n'o ye commune 1 ka taga yira yen mɔgɔ service social mɔgɔ la k'a fɔ k'olu ye mɛtiri minnu bɛ baara kɛ école privée la olu mɔgɔ bɛ dɛmɛ na a yir'u la k'a fɔ k'olu sen t'a la k'a fɔra ko école privée mɛtiriw sen t'a la mun de sen b'a la ko école médecin mɛtiriw k'olu de se ka dɔ sɔrɔ a la minnu bɛ privé la donc o b'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ n'a y'a sɔrɔ u ye mun fɔ n'o ye tiɲɛ ye o b'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kelen bɛ ka anw kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye k'a kɛ i n'a fɔ anw tɛ jamanaden dɔ ye donc anw ka bɔli kun ye k'a fɔ an mago bɛ dɛmɛ na an mago bɛ an ka kalo 5 sara la o ye kelen ye an mago bɛ dɛmɛ na dɛmɛ min b'a to an bɛ se ka an ka denbayaw ɲɛji cɛ bi bi na mais école datuguli a sababu ma bɔ an ka promoteur la a sababu bɔra jamana de la jamana de ye décision ta k'a fɔ ko ale bɛ école datugu ka d'a kan mɔgɔw mana taa école la u bɛ se ka ɲangata sɔrɔ n'o ye bana min n'o ye covid 19 ye maintenant comme école datuguli an ma ban ka baara kɛ école privé ɲɛmɔgɔw fɛnɛ olu m'u ka école datugu jamana de ko k'a datugu an ye jamana ka kan bato donc jamana fɛnɛ min kan ka anw ye fo jamana fɛnɛ ko k'anw ye munna n'i y'a jateminɛ école publique mɛtiriw olu jɔrɔlen tɛ o ka d'a kan kalankɛlaw o kalamakɛ olu bɛ sara olu dun ye mɛtiriw an ye mɛtiriw ye an n'olu ka baara bɛɛ ye kelen kɛnyɛrɛye lakɔlisow datuguli dɔrɔn tun tɛ ninnu taama kun ye bi bɔkajɛw kun ye dɔwɛrɛ ye o ye ka d'a kan ko école privée créera en 1994 c'est à dire décret n'o ye yamaruya sɛbɛn ye a daminɛna 94 k'a daminɛ 94 la fo ka se bi ma baarakɛ bolo n'o ye taxi foyi de tɛ mun bɛ école privée régie n'a fɔ ma ko convention donc an bɔkun dɔ ye ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka convention collective instaurée école privée la pour que école privée mɛtiriw k'a dɔn k'a fɔ kuma min na u bɛ baara daminɛ wa kuma min na n'u kan ka baara dabila donc o baara sɛbɛn o t'anw bolo n'o ye convention collective ye kɛnyɛrɛye lakɔli karamɔgɔ dɔ ye welewelema kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ko nin tɛ olu bɔko fɔlɔ ye u ka hakɛw ɲinini na bi an kɔni bɔra de k'a yira tiɲɛ bɛɛ la k'a yira Mali fantan 4 bɛɛ ko bɛɛ ɲinanen don anw kɔ dɛ an dun b'a dɔn Bamakɔ yan yɛrɛ dɔrɔn école privée min bɛ Bamakɔ yan a publique tɛ Bamakɔ n'a fɔra ko mɛtiri bɛɛ ka wuli ko ka kɛlɛ kɛ tugun yɔrɔ o fana ye mɛtiri kɛlɛ wɛrɛ daminɛnen ye donc vraiment bi an kɔni an wulila de ka welewele da maliden bɛɛ lajɛlen ka welewele da jamanakuntigi ye ka welewele da gouvernement mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an mɔgɔ b'an ka convention collective de la u kan ka convention collective ɲini ka d'an ma walasa an fana an bɛ se k'an kunkolo kɔrɔta ko an ye école mɛtiri
n'o tɛ wallahi bibi na ala i bɛ maloya k'a fɔ k'i bɛ baara kɛ école privé la tellement que bɛɛ b'a dɔn ko école privé maître jatelen tɛ quoi. A ɲininen bɛ lakɔli karamɔgɔw, kɛnyɛrɛye kalanso tigilamaw ani jamana ɲɛmaaw fɛ u ka sigi ka kuma kɛ yaasa ka bɛnkan sɔrɔ nin ko in na ani fɛnɛ bɛɛ ka hakɛ ka dafa an ka jamana kɔnɔna la. Coronavirus nali kɛla gɛlɛyaba ye an ka Mali cakɛda caman kɔnɔna na. Bi an wulila ka se an ka cakɛdaw la minnu sigilen bɛ sanfɛ sira taama ko kunna n'an b'u wele ko agence de voyage. Agence de voyage Al Huda ale ni international voyage maaw olu ye caman fɔ an ye u ka nin waati labanw lahalaya kan. Mariam Sako ale ni Tijani Kone olu de ye nin ko in sɛgɛsɛgɛ an ye. Daminɛna gɛlɛya sɔrɔla. Gɛlɛyabaw yɛrɛ sɔrɔla parce que frontière datugulen don n'a fɔra billet bɛ feere donc ne frontière datugura aéroport datugura billet feere tɛ yen donc ça fait 4 mois billet kelen ma feere donc o ye gɛlɛyaba dɔ ye puis fana an ka baara dɔ fana ye ka umura ni hiji fana organiser o si ma se ka kɛ cette année donc gɛlɛya de farala gɛlɛya kan quoi réservation dɔw kun kɛlen don donc on obligé à nous caman annuler parce que waati la dayɛlɛ wagati ma fɔ donc an tɛ se ka mɔgɔ bloquer ka bila an y'u labila donc i b'a dɔn ni fɛn donna k'a labɔ c'est une perte ye quoi agence kɔni o kɛra degunba y'a ma en même temps an yɛrɛ ka côté la a kɛra degun ye an ka côté ma ka tila ka kɛ degun ye client fana ma dɔɔni parce que an si ka laɲini tɛ nin ye quoi non nin kalo naani kɔnɔna na an ma dɛmɛ si sɔrɔ. An ma dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ fan si k'a fɔ ko réseau des agences de voyage k'olu dɛmɛ dir'olu ma k'olu y'an wele ka dɛmɛ d'an ma o ma kɛ parce que n'o y'a sɔrɔ état tun bɛ ka dɛmɛ d'olu ma u b'an wele u b'a fɔ an ye bon état ye nin kɛ donc agence bɔ ka pari ni an bɛ sigi ka kuma mais jusqu'à ka taa se bi la o ma kɛ. Depuis l'apparition de cette pandémie, nous avons kabini coronavirus daminɛna an ka cakɛda ye gɛlɛya caman de sɔrɔ coronavirus la i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na an dɔrɔn tɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen don nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka cakɛda ye gɛlɛya kunfɔlɔ sɔrɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛ kabini février kalo laban fɔ sisan an ka baara bɛɛ lajɛlen jɔlen don fɔ n'a kɛra warici baaraw ye an ka baara kolomayɔrɔ ye heji billet feere de ye i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na Arabi Saoudite y'a ka dancɛ bɛɛ lajɛlen datugu heji taalaw ɲɛ. An ma dɛmɛ foyi de sɔrɔ ka bɔ jamana ɲɛmaaw yɔrɔ an bɛ segin k'an ka laɲini kurakuraya u k'u kɔfila an na hali sisan jango an funankɛni minnu ye dusukolo ta ni ka cakɛyɔrɔw dayɛlɛ waasa an bɛ se k'an dahirimɛ sɔrɔ cogoya min. Bolifɛnko yɔrɔw n'an b'u wele lavage automoto o yɔrɔw kɛlen bɛ bolominɛyɔrɔ ye an ka jamana sifinnakaw bolo olu minnu caman tɛ baara la. Lavage tigi dɔw sɔnna k'u ka baara in nafa a n'a gɛlɛya dɔw ɲɛfɔ an ye. Lavage baara nafa min b'a la bon o ye a nafa fɔlɔ o ye vraiment ka mɔgɔw ka mɔbiliw ka bɔ nɔgɔ ni degun na k'a bila jɛlenya sira kan pour que ka se ka u mɔbilitigiw yɛrɛ lafiya ni bolimafɛntigi bɛɛ lajɛlen lafiya bon a degun fana ye mun ye o ye jiko gɛlɛya b'a la sigiyɔrɔko gɛlɛya fana b'a la bon ka taa se forage ko gɛlɛyaw fana ma o fana b'a la ko gɛlɛya bon ni dugu n'a cogoya tɛ bon lavage baara nafa dɔɔni b'a la mais a gɛlɛyaba yɛrɛ kɔni ye dugu gɛlɛya min bɛ dugu la ani mobilitigiw bolimafɛntigiw ni gɛlɛya min bɛ parce que ni gɛlɛya sera bolimafɛntigiw ma gɛlɛya bɛ se anw yɛrɛ ma n'i y'a mɛn anw sigilen bi anw sigilen bɛ bolimafɛnw de kama bon ni gɛlɛya sera olu ma dɔrɔn gɛlɛya bɛ se an yɛrɛ ma. Lavage baara bon a nafa kɔni bon a tɛ se ka fɔ ka ban bon relation caman bɛ sɔrɔ a la a fɛn caman b'a la quoi. Se kɔni ni marché yɛrɛ bɛ yen tile kɔni i ma fɛn sɔrɔ o waa fila ye gɛlɛya fɔlɔ ye min ye client dɔw bɛ yen olu bɛ na u ka kow ka ca maintenant u ye mankanw ci dɔw b'a fɔ u ka nin tiɲɛna dɔw b'a fɔ u ka nin tununa a mankan ka ca quoi lavage baara la o bɛɛ b'a la wa. Lavage baara nafa b'a la parce que n'i ye jateminɛ kɛ baara la a ka gɛlɛn mobili caman bɛ yen nɔ a kuli ka gɛlɛn so quoi bon u bɛ lavage mɔgɔ sɛgɛrɛ donc u bɛ na n'a ye an bɛ mobili ko bon an fana ka prix ye min ye an b'o f'u ɲɛna donc u b'an dafa d'a ma quoi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ame dosro. C'est dia baro barani bala. Ni te fen sur les babla. On est en bala depuis on l'a de 2014 faut ça va mala. On bara gala don ba ko non. Donc parce que ame moluko flani. Ni don de bala. Parce que yoro do be jima ngandega maga oro do la. Do figo yini ko donc. Donc il va ni bi bara fanana do bi se kana nuga fendo chene fanaima. Bon, ni ega jete ne mabo fana ka ba fuka keri bulo quoi. Donc o gele an fana bala quoi. Mo bi se ga la vai bara ta ke bara. Bi se ta ka ga bara parce que ne fa bala quoi. Parce que bara la ngulu tie mo la ngulu ni akilina nunu tara Aminata Daɲon ale ni Tijani Sidibe fɛ Nef TV maaw tɔgɔ la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Idrissa Badjimi ale jamana damadama kunnafoni kumabaw salo an ye an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw fɛ. An bɛ bi kɔkana kibaraw daminɛ Kodowari jamana kan u ka jamana minisiri ɲɛma Amadu Gon Kulubali a miniji dɔgɔyara ka bɛn kunu araba juillet kalo tile 8 a kɛra wuladayan fan fɛ u kun bɛ ladala ɲɔgɔn ye la n'o y'u ka minisiri ladala ɲɔgɔn ye a balila ka bɔ a cogoya la u y'a ta ni ka labitaniso sɛgɛrɛ labitaniso min bɛ wele ko Pisam nka a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye k'a sɔrɔ ale de kun sugandira ni k'a kɛ u ka fanga ɲinitɔn RHDP ka cɛbɔ ye u ka jamana ɲɛmaaya ɲini kalafili min bolo dalen bɛ octobre kalo nata tile 31 na Amadu Gon Kulubali a fatura ka si to san 31 na hakilina jiginna a bɔra furakɛli la Faransi ala a ma mɛn a jirala k'a fɔ ko ninakili fereke bana de kun b'a la an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ na kunnafoni kɔnɔna na an b'an sɛnsɛnni ka se Moritani jamana kan u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Ould Abdel Aziz tun welen bɛ wasadenw fɛ bi alamisa juillet kalo tile 9 nka ko a ma wele in jaabi jɛkulu dɔ sigilen bɛ Moritani wasadenw fɛ walasa ka se ka nafolo yuruyurulaw sɛgɛsɛgɛ ni k'u dama ɲininka o jɛkulu in de kun ye wele bila ma walasa k'a dama ɲininka a ka fanga waati ko nafolo tunu wale tan bɔɲango kɛra ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o kow kan n'ala kumaba dɔ ye taji yuruyuruguli ye fo ka taa se u ka yɔrɔbaw feereli ma hakilina jiginna k'a kɔn ale weleli ɲɛ a ka minisiri kɔrɔ caman tun welela nin jɛkulu kɔfɛla in fɛ ni k'u dama ɲininka an bɛ don Burukina kunkanko kibaraw la u ka wasadenw bɛnna kan k'u ka wasaden kalafili min bolo da an bɛ novembre kalo natɔ tile 22 ko k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a jira u la k'a fɔ an'u ka jamana ɲɛmaaya ɲini kalafili bɛɛ lajɛlen de kun bolo dalen bɛ ɲɔgɔn fɛ wasaden ninnu y'a jira k'a fɔ ko basigi tɛ Burukina Faso jamana kan bawo k'u ye munumunu salo kɛ u ka marabolo 5 min ni gɛlɛya b'a kɔnɔ an bɛ don min na ko bi u ye munumunu salo kɛ o yɔrɔ ninnu na u y'a jateminɛ k'a fɔ ko kalafili tɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ nin yɔrɔ kofɔlenw na u kɔni ye laɲini kɛ ni ka laɲini sɛbɛn in ta ka taa bila u ka jamanakuntigi ɲɛkɔrɔ. An lajɛbaw aw ka jabarani barakɛlaw sera ka kunnafoni minnu labɛn aw ye ka bɛn bi ma o de tun ye nin ye an ka foli bɛ aw ye fo yan fo aw sigiyɔrɔw la an b'a fɔ halisa ala ka Mali kɔsuma aw kan bɛn waati wɛrɛw la.